Easy Boys Entertainment. Dédicace à son excellence, monsieur le président du mouvement républicain, Ania Kamara. On comptait et on comptera sur vous. Ambalma Malien, assalamu alaikum. Obalmake Ainia Ibrahim Kamara do, politique Djakulu, mouvement républicain président. Ani politique Djakulu mou farla ɲɔgɔn kan, ani association ka mouvement faso danbe sigi, o fana ko ɲɛmɔgɔya ta k'o d'uma. N b'aw fo dante foli min na a ka fasoden ɲumanya la. Ni n ka jama an y'aw wele k'aw kana fara MR jama kan k'a yira k'a fɔ MR kumakan lamɛnnen don Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. K'a yira k'a fɔ mouvement républicain président kumakan lamɛnnen don a bonyalen don Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. Aw ni ce aw ka fasoden ɲumanya la. An b'aw fo, ne ni MR jamaw b'aw fo dante foli min na. An bɛ an ka jamana lakanalikɛlabaw fana fo. U y'u jɔ u jɔyɔrɔ la, an y'an ka marche kɛ k'a ban, basi fosi ma bɔ a la, a barika Ala ye. An b'aw fo, an bɛ pompiers fo. An bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fo, transition maaw an b'aw fo. Gouvernement n'a premier ministre ye Dr Choguel Maïga ye, an bɛ i fo i ni ka jamaw. Ala ka Mali ta fanga di aw ma, camancɛ fanga in Ala ka a laban hɛrɛ kɔnɔna la. Président kura sigili ni ne yɛrɛ Ainia Ibrahim Kamara ye candidat ye o cɛbɔ la, o kalafili la. Ala k'a laban o hɛrɛ kɔnɔna la. An ye nin taama in kɛ ka d'a kan k'an bɛ camancɛ fanga mɔgɔw an b'u dɛmɛ n'an seko n'an dɔnko ye. An b'u dɛmɛ yalisa gɛrɛntɛ min bɛ Mali kan, an ka dafe jamanaw ye gɛrɛntɛ min sigi an kan, o gɛrɛntɛ bɛ se ka wuli. An b'u dɛmɛ fɛnɛ u ka kalafili nata in ka kɛ kalafili jɛlen ye, a ka kɛ kalafili tilennen ye. An b'u dɛmɛ n'an seko n'an dɔnko ye o bɛɛ lajɛlen na. Nka n'an ko an b'u dɛmɛ, o kɔrɔ tɛ an b'an sigi dɔrɔn ka gouvernement filɛ, u mana fɛn o fɛn kɛ, min ka ɲi o, min man ɲi o, an bɛ tɛgɛrɛ fɔ, o tɛ dɛ. An bɛ gouvernement dɛmɛ tiɲɛ kan, a ka ɲuman kɛ, a ka sɛbɛ kɛ. Ni gouvernement ye fili min kɛ fɛnɛ, ayiwa an b'an cɛ k'an jɔ k'a fɔ ɲɛna aw filila nin yɔrɔ la, a ye segin aw kɔ. O bɛ se ka fɔ an ka jamana kɔnɔ, bɛn kɔnɔ, bonya kɔnɔ, sabati kɔnɔ, k'a sɔrɔ a ma kɛ ni maa dɔgɔya ye, k'a sɔrɔ a ma kɛ an ma don ɲɔgɔn gasi la. O de ye démocratie ye. Anw bɛ an ka taabolo y'o de ye. O siratigɛ la, premier ministre Choguel Maïga n bɛna ɲininkali 7 lase a ma. A ɲininkali fɔlɔ, o ye an bɛna élection kɛ Mali kɔnɔ ni fichier min ye. Fichier n'o ye kayiti ba ye, kayiti min kɔnɔ an bɛɛ lajɛlen maa o maa bɛ se si sera voter la Mali kɔnɔ, olu tɔgɔ sɛbɛnnen b'o kayiti kɔnɔ. O de ye fichier électoral ye. N'i y'a mɛn i bɛ vote kɛ, fichier de bɛ yen, wa fichier in fana tilennen don. Vote ka tilenya bɛ daminɛ ni fichier tilennen de ye. An ka fichier bɛ cogo jumɛn? An bɛ waati min na ko bi, an bɛ fɛ premier ministre k'an ladɔnniya o la. Ɲininkali filanan ye min ye, carte électorale n'an bɛ taa vote kɛ, an bɛ taa vote kɛ ni carte minnu ye. Olu carte olu ka cogoya bɛ cogo di? An bɛ yɔrɔ min na ko bi. Dr Choguel Maïga m'a ɲini i ka an ladɔnniya o la. A sabanan ye mun ye? Aw bɛna matériel jumɛn utiliser pour que ka élection kɛ? Ordinateur sugu jumɛn de bɛna kɛ? Vote bɛna kɛ? Est-ce que kalafili an bɛna na carte ta dɔrɔn k'a bila kɔnɔ, walima an bɛ ordinateur de bɛ utiliser? A bɛ kɛ cogo min na? Le matériel électoral an bɛ fɛ k'o dɔn, olu ye jumɛn ye? Parce que ni défaut b'olu la, walima ni olu utilisera jamana wɛrɛ la, ni problème bɔra a la, an bɛ se k'a fɔ gouvernement ye, aw bɛ ka nin min ta, ni utilisera jamana wɛrɛ la, ni défaut bɔra a la, o tuma n'aw b'a utiliser, aw jija o défaut kelen kana ye Mali kɔnɔ. Walima aw ka sira wɛrɛ ta, défaut ma ye min na yɔrɔ o yɔrɔ la n'olu ta marchera. Question 4 ye
vote bena ke bureau joli de kono an bɛɛ b'a dɔn Mali kɔrɔyanfan bɛ degun min kɔnɔ hali kunu attaque kɛra banbagaciw ye attaque kɛ ka Barkan mɔgɔw attaque ka Fama mɔgɔw attaque bon an y'a mɛn fɛnɛ ko population mɔɔ 4 olu ni tora a la an bɛ Ala deli a k'u dayɔrɔ suma minnu jogina an bɛ masa Ala deli a ka kɛnɛya d'u ma k'a ɲini masa Ala fɛ a ka lafiya di jamana in ma a ka hɛrɛ di Maliyɛnw ni Malidenw ma ɲininkali 5nan ye gouvernement min tɛmɛna ɲɛrɔ o ye seni ko kuma o y'o jɔ m'olu ka contrat yɛrɛ renouveler tari ni gouvernement min bɛ yen sisan fɛrɛ jumɛn de b'u kɔnɔ ka kalafili organiser gouvernement ka bolofara jumɛn de bɛ ni o kɛ a ka cɛsiri ye a ka cakɛda ye ka kalafili organiser ani ka résultats proclamer an bɛ fɛ k'o yɔrɔw fɛnɛ k'o dɔw ka perepere tigɛ an ye kosɛbɛ a hakililata ye min ye o ko la an b'o fɔ premier ministre ye ɲininkali 6nan ye min ye n'i bɛ nin baara fɛn fɛn kɛ nin bɛ sɔngɔ dɔ de bɛ nin bɛɛ la a bɛɛ lajɛlen élection organiseli yɛrɛ sɔngɔ ye joli de ye an bɛ fɛ k'o dɔn n'an y'o sɔngɔ dɔn o wari in bɛna bɔ min joli bɛ gouvernement kun parce que gɛlɛya min b'an ka jamana la an b'o dɔn o tɛ Choguel Mayiga ka gouvernement nɔ ye nka a gɛlɛya kɔni bɛ yen bi olu de bɛ a ko kunna a gɛlɛya in b'olu de kunna bi olu de kan k'a ɲɛnabɔ nka komi an bɛɛ ye maliden ye n'an y'a dɔn k'a fɔ élection a bɛɛ labɛnni bɛ bɛn ni wari hakɛ in ma nka ni wari in de bɛ gouvernement kun an fana ka solution ye min ye an b'o fɔ k'a fɔ gouvernement ye an bɛ se k'aw dɛmɛ ni nafolo ye cogo min na an b'o f'u ɲɛna an ta tɛ jɔyɔrɔ ko ye anw ta ye Maliko de ye ɲininkali laban ɲininkali 7nan président sigi yɛrɛ n'a a kalafili bɛna kɛ a bɛna kɛ kalafili sugu jumɛn ye quel type de scrutin est-ce que kalafili bɛna kɛ ko président sigi kalafili o don kelen an bɛna député sigi fɛnɛ kalafili kɛ o don kelen wa ou bien président sigi kelen dɔrɔn de bɛna kɛ a dan ma o fɛnɛ ka perepere latigɛ an ye élection ko ye o ɲɛ b'a la o de ye an hami ye dɔw b'a fɔ ninnu bɛ fanga ɲini na u bɛ fanga ɲini na jamana taabolo ɲuman o de ye bɛɛ ka jɛ ka taa kalafili jɛlen na ka masakɛ sigi jamana kunna o de ye jamana taabolo ɲuman ye o tuma an bɛ fanga ɲini na an b'a la kɛ an b'a la balisa a dɔn ko a n'a kɛcogo ɲuman o b'an bolo a jama o b'an kɔ munna an tɛ kɛ fanga ɲini na an b'a la sira jɛlen kan sira kilennen kan wa n'Ala sɔnna n'an ka dugawu fɛnɛ an b'a sɔrɔ inshallah a kɛtɔ bɛ nin na sallallahu Muhammadu. Love Zach Music.